cikan bɔla u ka ɲɛmayaso yɔrɔ ni tɛgɛnɔbilakɛla a koɲaw yɛrɛ kan juwe kalo tile 13 inspecteur Yusuf Kone fɛ u ka ɲɛmada kan. A yirala k'a fɔ ko finitigila ka fɛn fɛn mana minɛ réseaux sociaux kan k'a daminɛ tɛgɛnɔbilali sɛbɛ do ma fo ka taa fɔ ko yɛlɛma dɔ la ko la waati min na ko o finitigila ka kɔni ko na ɲangi. Min ye ni hakilina kɔni kun ye o perepérema latigɛ maa ye nga ni cikan kɔni fɔlen kɔ Bamakɔ maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina ni foli kɔni ka kan. Sheikh Umar Jara kɛnyɛrɛye barakɛla don. Lakanakɛlaw dun o ka ɲi sutura de la, u ka baaraw ka ɲi sutura de la. Ni a fɔra k'olu yɛrɛ bɛ bɔ k'i bila kɛnɛ kan, ayiwa k'u ka lahalaw yira, o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye ayiwa kojugukɛlaw ye, olu yɛrɛ bɛ se ka u donyɔrɔ sɔrɔ kow la cogo min na. Parce que an b'a ye kuma dɔw la polisiw yɛrɛ sigilen bɛ to circulation na, ayiwa u sigilen bɛ baara min kama u bɛ ɲinɛ u kɔ, kunkolo birilen bɛ téléphone kunna. I bɛna sɔrɔ circulation yɛrɛ la accident bɛ kɛ, u bɛ se ka fɛn dɔ bali nka sababu min bɛ to n'u kun birilen bɛ téléphone kunna o b'a to ayiwa gɛlɛyaw ninnu u tɛ se k'olu furakɛ. Ne tɔgɔ ye Ibrahima Fofana, ne ye communicateur ye. An bɛ crise min na k'a fɔ ko olu ka to ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ k'u hakilina fɔ a man ɲi. Tenitigi yɛrɛ politique man kan yɛlɛ réseaux sociaux kan parce que kɔlɔlɔba de b'a la. An civil bɛ se ka fɛn dɔ kɛ réseaux sociaux kan a man ɲi olu la parce que n'i y'a jateminɛ n'i ye police kelen ye o b'a yira i ye jamana de jɔlen ye. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko ni hakilina min talen filɛ polisiw ka ɲɛmaso fɛ k'a kan ka lajɛ halisa ji ɲɛma jɔlen na. Nafisa Sise jagokɛla don. O décision min ta ne bolo a cɛ man ɲi kosɛbɛ. Nous sommes dans un régime libéral et démocratique. Ni mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ frontière, polisi dɔ bɛ se ka kɛ frontière dɔ la, i bɛ taa sɔrɔ appel tɛ se ka don mais à travers les réseaux sociaux a bɛ se ka rapport n'a ka fɛnw kɛ k'u bila ka taa réseaux sociaux de fɛ. Mais je pense que u ka segin kɔ dɔɔni u ka décision in na. Bois Doumbia ale bɛ taa ni hakilina kelen fɛ. TikTok filɛ nin ye a interdit polisiw la c'est bien parce que u bɛ teni don u kana ka yɛlɛ a kan ka taa vidéo ni kulonkɛw kɛ ani Facebook ninnu kan là c'est bien mais a kan ka kɛ ni hakili kɔni de parce que polisi ka baarakɛlan don mais finitigilakaw kana ye réseaux sociaux kan bilen nka sɔni sigilen don kosɛbɛ polisilakaw de ta kan. Ɲiningali min yɛrɛ bɛ senna ni waati in na o de ye k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ réseaux sociaux yɛrɛ dangalen tɛ ni finitigilakaw ma bilen walima u kana ye réseaux sociaux kan k'u to u ka baara de okumu kɔnɔ. O ɲiningali kɔni jaabi perepérema latigɛ maa ye fɔlɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako.